Mifa production jabarani la jabago malikono maliko kan ka la doniya ka fokuni aw ka jemka mandi sigle no ye mifashi insta re jemka mi nabe la waleya aw demso anaw balmamso labati duniya fe ame wuli kasi anga seko ni dongo tigila mogoma munu barala anga jamana kono arkonnana bi an wuli kasi anga fitina yilindo fe haklila mogo do wolinte bile jamana in konnana ayre abi arkonnana amena nga nyani kuma ka caya kise ka kala amisa yere masa cela kadu abena yere fayna ama fo kini nyanguma. Bonjour, bonsoir, salam alaikum. Abdou kan baga bela jele foli bawe Mifa production kan baga bela jele anga foli bawe. D'accord. Aw bismillah. Si. Abdul Sko. Ouais. Bi Mifa production mo wulla ka se anino. Ani ibina jeka masala kungurun ke yalo ti bashi koni. Non, ti bashi. Aw bismillah. D'accord. Donc ama fo la ko Abdul Sko re joy. À l'état civil i togo i jamu ani yala i bora dugu jumena i be quartier jumena ame domna i go bi ani yala i furu ke wa. Ouais. La question kadi. Abdul Sko ina fo kulo yɛrɛ b'a mɛn cogo min Abdul Sko ye Abdul le Abdul Seku Kone donc n ye Seku Kone ni abrévié dɔrɔn ka kɛ Abdul S Kone k'u kolo ɲɔgɔn na ka NE bɔ Kone la dɔrɔn directement Abdul Sko n bangera Mali la Bamako Sebeninkoro alors n ka dugu ye Kuremale bon actuellement ma furukɛ n fiancélen don ma minɛlen don Aywa fleba jama ko ka fo ka ka mamnelen. D'accord, famille basoro lola Abdul Sko. Mais Abdul Sko be se ka fanya na ibe arapu konnana ibe se ka fo yarapu kanu soro to di kadu ala. Ouais. Bon, d'abord mes musiques kono je sais ka fo nina ama santa magena parce que 2014 à maintenant, à 2024, alors, à 100 ans. D'accord. Voilà. Donc, quand nous serons là, ma sœur là, jeune frère d'or fait parce que nous avons musique d'amener groupe là. Ni d'autres d'amener nous fait. Si da demsen do. Bon, parce que moi quelqu'un tu mets aller là. A tun ka di o kosɛbɛ n'a ka dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ o y'a sɔrɔ a tɛ ne yɛrɛ kunna ko n bɛ dɔnkili da yɛrɛ n tile kelen mais a bɛ to ka n bɛ musique lamɛn dɔnkili lamɛn ka di n ye n bɛ to ka écouteurs don tulo la n bɛ segin min kɛ dɔnkili kan voix diyara a ye ko a bɛ fɛ n ka refrain kelen da a ye c'est à dire ale bɛ dɔnkili da quoi donc depuis ne donn'o de la a diyara ne yɛrɛ kun fɛ c'est à dire a kɛra alors kɔtigɛbali ye. Ok, Abdul Sko famiyali sɔrɔ lola kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ Abdul Sko donna dɔnkili la mais i y'a kanu sɔrɔ mɔgɔ de fana fɛ ka se ka don dɔnkili la fo ka n'a kɛ i ka baarakɛta ye an bɛ don min na i ko bi mais Abdul Sko yɛrɛ bɛ se ka fɔ i ka genre bɛnnen bɛ jumɛn ni jumɛn ma walima i bɛ genre kelen dɔrɔn de kɛ musique kɔnɔna na. Bon, alors ne kɔni bɛ baara kɛ ni conscient de ye. Alors, la musique on basée, alors, mais la délicate on est dit, alors, jeunesse ma, encourager douma, encourager mais qu'à faut quoi, faire un élément, mais reggae alors, mais reggae mais mandingue. D'accord, famille sorola. Eka donc la damne ani bicela la. Et puis c'est qu'à faut anyana album jolibi bolo, clip joliba kono. Album kelen de bɛ n bolo clipu fila de bɛ album kɔnɔna na sinon n ka clip kelen ka ca ni fila ye mais album ka son minnu bɛ album kɔnɔ ka clip ko la o ye fila de ye. Album kelen b'i bolo mais i ye clip min bɔ o bɛ bɛn joli ma. N ka carrière clip voilà clip min b'i bolo yɛrɛ clip min bɛ n bolo yɛrɛ a bɛ sɔn ka duuru ɲɔgɔn na bɔ. D'accord. Faamuyaliba sɔrɔla la. Abdul Sko ni dɔɔni kɛra kuma la komi i yɛrɛ bɔra sisan nɔ k'a fɔ ko voix in ka di ne ma voix in kɔni mɛn fɔlɔ nka ne fana bɛ fɛ k'a lamɛn sa ani filɛba jɛmanw donc i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nin nɔ i banba i bɛ se k'o dɔɔni da an kanubagaw ye. D'accord. I banba in ale yɛrɛ fana ye n ka album
morceau d'oré. D'accord. Voilà. Ko doni doni kono banya kada ni bima konya kolai bimada muyumbaga besi bo shefana salayate ko glanga bacha ibamba ibano nteri ni ibamba ibano chana bamba mama no nteri na mama avano nakaka abesma agele yara nya besma kanabla kaka kwa ajana fate dona maknaya ubila freke kila trempe ikana songa binka to dale zesede dobe na fiye ki flambe betala ki to dale masima tama ki monuma ni talona be wika continuer moko dugu danya se alamana munge jonte se jalasi ka sere imayoro miri abese Nia kila iba kunku, segentono tena kima fufu, iwasiji beba fufu, tono befende la teke fufu ye, jomaya mume kila, nyede na komu meka kila uku, ijida iki bamba, segentono kana kima fufu. Wow, Jara. Ouais. Avec la voix d'or. Merci. Tiens, là. Ouais. Académie, est-ce que la musique d'accord. C'est normal. Mais Abdul Sko, il sait qu'il faut ni musique tient le kuma chama ba konnana. Mais hakilina na tugodi ela ka ni musique inda. Ouais. Musique hakilina na to. Bon, musique ina fo titiri ya betu mi bamba. Abe ina fo nere be domaine mi konnana no musique beba do amano ko sima no mais alors gɛlɛyaw sɔrɔ cogoyaw tɛ kelen donc n'a ma ɲa i bɛ i kun don ko dɔ de la k'i ka nɔ bɔ a la sɛgɛn ni tɔɔrɔ minnu b'a la alors il va falloir que cɛ ka siri c'est-à-dire ceinture ka seere olu fana kunni kama donc n'i y'o de ta ka fara ɲɔgɔn kan bamanankan na a bɛ fɔ ko i banba ayiwa voilà n'an tɛ bamanankan na an bɛna dɔgɔya o kunni de ye i banba ye donc voilà directement n miiri l'o de la ka sɔn titiri kɛ i banba ye ka ɲɛfɔli k'a la c'est-à-dire mɔgɔ bɛ ko la c'est-à-dire i mana kɛ cogo cogo sɛgɛn b'a la wala i n'a fɔ nɔgɔya fana b'a la cogoya min na n'i sera ka sɛgɛn kun i b'a tɔnɔ sɔrɔ. D'accord, faamuyali sɔrɔ l'o la Mifa Production Jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'o de fɔ n ni jɛmukan a bɛ sigi aw de kama jɛmukan yɛrɛ tɔgɔ de ko Mifa Chez Star Mifa Chez Star ye jɛmukan ye an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baarala art kɔnɔna na bi an bɛ jɔn de fɛ yen nɔ o de ye Abdul Sko ye ko duman tɛna kɛ an si negela ye fɛn o fɛn bɛ Abdul Sko la an bɛɛ lajɛlen bɛna dɔɔni dɔɔni dɔn o ko la an taa ɲɛfɛ halisa d'accord Abdul Sko yala i ye école kalanw kɛ oui n ye dɔɔni kɛ BTD bɛ n bolo comptabilité la d'accord ok faamuyali sɔrɔ la BTD b'i bolo mun na i ma taa comptabilité sira voilà bon a bɛ cogo min na bɛɛ bɛ jamana in cogoya dɔn voilà musique yɛrɛ y'an sɔrɔ alors baara makɔnɔli siraw de fɛ maintenant an bɛ k'a ɲɛɲini an ma ɲɛ sɔrɔ la alors sigi tɛ mɔgɔ sɔn o de la an da donna musique ko in na o ye tiɲɛ kuma dɔ n'aw ko ko sigi tɛ maa sɔn ne ma kɛ mɔgɔ ye d'accord faamuyali sɔrɔ l'o la Abdul Sko yala i bɛ baara wɛrɛ kɛ ka fara musique kan pour le moment n tɛ baara wɛrɛ la fɔlɔ mais n bɛ k'a ɲɛɲini ok faamuyali sɔrɔ l'o la mais Abdul Sko e bɛ se ka fɔ an ɲɛna i ka carrière kɔnɔna na e yɛrɛ bolo son jumɛn ni e labɔ k'i dɔnna ni son min bon alhamdulillah bon n bɛ se k'a fɔ n mago bɛ dɔɔnin min na o ma kɛ mais ka ne dɔn n yɛrɛ ka carrière la i n'a fɔ quartier kunda quartier yɛrɛ bɛɛ kan dɔn ka n valider son na o kɛra juguya de juguya n ka son dɔ titre ye ko juguya ne ma fili o bɛ yan o bɛ yen d'accord mais ok i bɛ se k'o dɔɔnin da an ye comme déjà d'accord voilà e bolo ko mun de don ci bɛ ne la ni fadenya ye e bolo ko mun de don ci bɛ ne la ni ɲɛngoya ye ala ye an nun da a ma ninnu si kɛ kelen ye masa ye an nun da a ma ninnu si kɛ kelen ye ba dɔw bɛ du de dɔn dɔ dun fana bɛ du da du dɔn
mais dɔw bɛ kelen bɛ dɔn ka dɔ dun fana bɔ ɲɔgɔn na tan dɔn n terikɛ miiro la i bɛ baara kɛ ka tɔnɔ bɔ terimuso miiro la i bɛ baara kɛ ka mɔnɛ bɔ e bolo ko mun ne dɔ ci bɛ mina ni juguya sinjiya ni balimaya ne bɛ o bɛ ni fadenya e bolo ko mun ne dɔ ci bɛ mina ni ɲɛngoya ma ni ɲɔgɔn hɛrɛ da ka n'o kɛ i ɲɛ tana ye ne ba kɛ di dɔnkili da kɛra a kɛra ye dɔw bɛ masa nɔfɛ nka dɔw ye u ɲɛ tana ye ne t'a dɔn maa kɛ cogo di jɛsɔsigi kɛra a kɛra ye sanga de kan ne lajɛ n t'a dɔn k'a bɛ kɛ dara ye seko ni dɔnko dɔn n'a bɛ woloden ma ta k'u ye ne t'a ye dɔnko ala de don ne ma kɛ n ye i jilaja la i fɛ ko la a jana goya la don min na a bɛ ja a n'a ma k'i ɲɛ na don nɔ. Wow. Tiɲɛna dɔnkili in ka di a n'a kɔrɔ mais Abdul Siko bɛ se k'a fɔ dɔnkili hakilina nana cogo di? Bon dɔnkili c'est à dire hakilina in a bɛ société yɛrɛ de entouré c'est à dire parce que n'i y'a adamadenya yɛrɛ ta k'a jateminɛ mɔgɔ bɛ ko la c'est à dire ko wɛrɛ ɲɛ b'i la e yɛrɛ hakili tɛ mɔgɔ min na i bɛ taa sɔrɔ alors an ka farafinna sigi in kɔnɔna la olu de hakili b'i la e mago bɛ kɛ tagaɲɛ la waati min o b'a sɔrɔ dɔ hakili b'e la k'e sɔngɔrɔ ma cɛ au lieu que k'i miiri c'est à dire alors nin bɛ ka kɛ nin ye au lieu que n k'a concurrer pour que n fana ka kɛ a ɲɔgɔnna ye ou bien n ka tɛmɛ a la donc k'o baara sira ta mais caman hakilina ye de k'ale la dɛsɛ o la. Voilà, k'o la dɛsɛ o la donc si t'a fɛ si ta ka ɲa ni si ta ye quoi si t'a fɛ si ye cogo ka ɲa ni si ta ye donc alors ne miirila o de la ka dɔnkili titiri kɛ juguya ye. D'accord, faamuyali sɔrɔla o la mais Abdul Siko n'i y'a jateminɛ i bɛ dɔnkili minnu da bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛyɔrɔ sɔrɔ dɔnkili ninnu kɔnɔ yala mɔgɔ de b'i bolo min bɛ k'i dɛmɛ musique in dilanni na wa walima e bɛ i ka inspiration i b'a sɔrɔ cogo di quoi? Voilà bon ne ka musique k'a fɔ ko ni mɔgɔ de baara kɛ texte kunda k'a fɔ ni n bɛ ka dɔnkili da dɔ de bɛ idéw fɔ n ye non même pas ne bɛ dɛmɛ dɔnkili la yɔrɔ min na o ye studio kɔnɔna de beatmaker i b'a fɔ beatmaker bɛ beat ale t'a ka beat de ye a b'a fɛ sinon kumakan fɛn fɛn b'a kɔnɔ ne yɛrɛ de b'a bɛɛ sɛbɛn n b'a sɛbɛn de ni c'est à dire ni hakilina wɛrɛ nana n na sɛbɛnnen kɔfɛ mun ka ɲi n'a ye n bɛ sɛbɛnnen effacer ka dɔ wɛrɛ sɛbɛn jusqu'à ce que a ka se n yɛrɛ hakilina yɔrɔ ma. D'accord. N yɛrɛ k'a ye k'a fɔ a ɲɛna. Ok faamuyali sɔrɔla o la Abdul Siko i b'a ye k'a fɔ baara o baara n'i bɛ don a la i bɛ taa ye k'a fɔ gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la mais i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i ka baara daminɛ ani sisan cɛ i ye gɛlɛya mun sɔrɔ a kɔnɔ ka se k'i da don o la dɔɔni. Oui. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ka musique gɛlɛya n bɛ se k'a fɔ gɛlɛya kɛra n ma alors fɛnko sira de ye promotion ko sira de ye n bɛ musique minnu bɔ a ka se ka cari cogoya min na bɛɛ ka se ka a sɔrɔ k'a lamɛn cogoya min na ka se ka yɛlɛ chaîne baw kan mɔgɔw k'an ye cogoya min na o ni clip ninnu sinon son production ko fanfɛla la n ma gɛlɛyaba sɔrɔ parce que n dɛmɛn'o la depuis n ka fɛngɛ daminɛ depuis n ye dɔnkili dako fɔlɔ min kɛ a dara studio min na o Gabidu production a ko désormais donc a ka di n ye wagati o wagati a ka dayɛlɛnnen don n ye ni inspiration nana n ka taa da kɔnkɔn a bɛ wuli a bɛ biti dilan ye donc production ko fanfɛla kɔnɔna alhamdulilayi awɔ. D'accord faamuyali sɔrɔla o la n'i ye baara gɛlɛya ta i b'a ye nɔgɔya fana bɛ na i bɛ se ka n'i ye nɔgɔya minnu sɔrɔ baara kɔnɔ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o fana kan. Bon nɔgɔya ko fana fanfɛla la o ye même si hali n'a sɔrɔ an mago bɛ niveau min na an ma se yen mais mɔgɔw bɛ yen minnu cɛsirilen don n ka ko la su ni tile alors n mago mana jɔ u la wagati o wagati wariko tɛ sanuko tɛ mais alors physiquement u bɛ se ka ko min kɛ n ye u pɛrɛlen don k'o kɛ n ye quoi. O yɛrɛ ye ɲɛnamaya voilà o ye ɲɛnamaya tagasira ni i bɛ baara kɔnɔna na mɔgɔ bɛ k'i dɛmɛ k'a sɔrɔ wari tɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ dilan i bɛ taa k'a sɔrɔ adamadenya yɛrɛ ala a tigi bɛ sigi ka kuma min yɛrɛ dama k'i fɛ a bɛ hakilina dɔ d'i ma fana. Voilà donc et puis k'a da n yɛrɛ ka dɔnkili tagasira kan n bɛ alors kuma n bɛ dɔnkili genre min kɛ
alors mɔgɔw fɛnɛ pɛrɛlen don k'an dɛmɛ ni sera mɔgɔ ma alors k'an kun ɲɛfɔ hali n'a ma se ka a kɛ a résolu à 100% a se mun ye a b'o k'a la voilà parce que a bɛ kɛ u b'a kɛ ka da yɛrɛ n bɛ ka message suguya min passer n ka musique kɔnɔ même hali n'i ye dɔnkili ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye maakɔrɔw b'a lamɛn denmisɛnninw b'a lamɛn mais kuma dɔ la an denmisɛnninw tulu ka teli dɔnkili ma tiɲɛ don nka a maakɔrɔw a bɛ faamuyali caman d'olu fana ma bien sûr voilà d'accord faamuyali sɔrɔli la Abdousko i ka musique dɔ bɛ yen nɔ ni maa ma sa donc i b'o dɔn d'an n'an kanubagaw ye kana kasi jinɛ sɛgɛn kama kana miiri jinɛ miiri tɛ banna i tɛ siri sɛgɛn kana na se la sɛgɛn min tɔɔrɔ o ka n'i lasiran kɔfɛ kumaw o kana foyi k'i la maa si tɛ hɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ k'i ma sɛgɛn maa si tɛ hɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ k'i ma ɲani i tɛ siri a da kana na to i la i tɛ siri n fa ka fɔ nin bɛɛ bɛ bɔn ni ne tun y'a dɔn tan ne tun na kɛ kɔnɔni ye ka to ka diɲɛ ladi ɲani saya ka se ne ma ni ne tun b'a dɔn tan ne tun na kɛ yiriba ye ka suma di jɛma f'u ye ni tigɛli ka se ne ma ni miri bɛ diya n ye kuma bɛ n b'a fɔ n bɛ to kelen na nka maaw ta faamu k'a fɔ mun bɛ to ka kɛ ne la ni jɔn ni masa i kungo tɛ ban ne bɛ ala kɔ sabali masa i kungo tɛ ban jɔn bɛ n'i da kan ko dɔ bɛ tunu dɔ fɛnɛ bɛ kun bɔ dɔ bɛ wolo dɔ fɛnɛ bɛ taa ko dɔ bɛ tunu dɔ fɛnɛ bɛ kun bɔ dɔ bɛ wolo dɔ fɛnɛ bɛ sa. Wow. Kira kun sigilen don ka dɔnkili ka fɔ tuguni k'a sanse dɔnkili ka di toro d'accord mais i bɛ se k'a fɔ ye ni dɔnkili fɛnɛ hakilina nana cogo di bon dɔnkili hakilina ye ne yɛrɛ ka alors parcours ye c'est-à-dire parce que dɔnkili miirina nana na nga la maman ka décès kɔfɛ ala ka lahara sɔn amina rabi donc o ka quarantaine kɔnɔna na n yɛrɛ kun ye activité bɛɛ suspend k'a fɔ n tɛna prestation walima c'est-à-dire mun ye mouvement ye musique fanfɛla la n y'olu jɔ jusqu'à ce que quarantaine ka tɛmɛ dɔnkili miirina nana na o de kɔnɔna na parce que ne yɛrɛ ka fɛn ta ka jateminɛ ne bɔra ko kalama tuma min na a fɔra ye ko lepari banna ka ne to san 3 de la donc wagati min na alors école ko ni fɛnw bɛ ka ɲɛ sɔrɔ n bɛna BTD ni décroché wagati min na en 2000 BTD sɔrɔlen kɔfɛ baarako bɛ ka ɲɛɲini wagati min na alors la mère fana ale fana diɲɛ to donc miirila olu ko de la ka fara ɲɔgɔn kan parce que nin bɛɛ bɛ diɲɛlatigɛ la quoi voilà n'i ma sa ko bɛ juru b'i la n'i ma sa i b'a bɛɛ ye walima i b'a bɛɛ mɛn bɛɛ n'i dakan don Masa Rahamani bolo ouais c'est ça d'accord dɔnkili a résumé bɛɛ filɛ ok n y'a faamuyali sɔrɔla la an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ye ala ka badabada dali nɔgɔya amina ka hinɛw ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ala k'i yɛrɛ mɛn ka sarakati bɔ amina rabi ala k'o dɔn mɛn Mifa production jabarani lajɛbagaw mali kɔnɔ mali kɔ kan an y'o de fɔ n ko ni émission in a bɛ sigi aw de kama Mifa chez Instar an bɛ jɔn ne fɛ yen bi o de ye Abdousko ye n ko duman tɛna kɛ aw si negela ye non a voix ye ne wa kabako don n'o de fɔ an ka taa dɔrɔn ko dumani ninnu de ka d'anw ye d'accord faamuyali ba sɔrɔlo la Abdousko i bɛ taa ye k'a fɔ ɲɛnamaya kɔnɔ i kɛra cogo cogo i bɛ camancɛ de la i bɛ dɔ ɲɛ dɔ fana b'i ɲɛ voilà donc Abdousko bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ k'a fɔ denmisɛnnin minnu b'a fɛ ka wuli e fana kɔ musique kɔnɔna na i bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ ka fɔ olu ɲɛna bon ne ka ladilikan ye parce que ne tɛna fɔ k'a fɔ mɔgɔ ka
i ka sira bila parce que mɔgɔ mana kɛ cogo cogo donc siranin dɔ de b'i bolo i n'a fɔ musique yɛrɛ bɛ cogo min na kolon tɛ musique la quoi hali n'i ko ɲang de a bɛ diya dɔ ye e m'a fɔ ma o ye tiɲɛ dɔ b'i lamɛn o kan i kɛra cogo o cogo i ko ka di voilà donc alors jateminɛ de bɛ kɛ a ko la sisan parce que n'i y'a ye k'a fɔ ko ɲuman bɛ mɔgɔ bila ka taa sira ɲuman kan donc ce qui veut dire que kolon fana b'i bila ka taa sira kolon kan donc an yɛrɛ k'a jateminɛ an bɛ wagati min na sisan o tɛ mais don n'a nata an yɛrɛ ka adamadenya kɔnɔna na alors i ye kuma minnu fɔ i bɛna se wagati dɔw ma kuma nin lamɛnni bɛna digi i yɛrɛ tulo la quoi o ye tiɲɛ voilà parce que si bɛna kɔrɔbaya i kɛra denbayatigi ni fɛnw ye wagati min na i bɛna ye k'a fɔ kumakan dɔw bɛ yen nɔ i tɛ fɛ a ka mɛn k'a fɔ e de y'a fɔ quoi donc ni miirila la depuis o wagati i b'i ka fɔta woloma o ye tiɲɛ voilà o ye n ka ladilikan ye ok faamuyaliba sɔrɔla la Abdul mais Abdul e yɛrɛ ɲɛnamaya la mun de ka di e ye ɲɛnamaya la o ye kanu de ka di ne mɔgɔninfin an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'an ye ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn bonya c'est à dire fɛn bɛɛ b'o kɔnɔna na o ye tiɲɛ mais mun man di e ye mun man di ne ye o ye c'est à dire janfa ni juguya ye o ma nɔgɔ d'accord faamuyaliba sɔrɔla la Mifa Production jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ halisa ko nin aw ka jɛmukan man di de n'o ye Mifa Chez Instar Mifa Chez Instar ye jɛmukan min n'an bɛ wuli ka se an ka seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baarala an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na bi an bɛ jɔn de fɛ yen o de ye Abdul ye aw yɛrɛ bɔra sisan ka faamuyali caman sɔrɔ Abdul ka kow la wa fɛnɛ a ka dɔnkiliw bɛɛ b'a ye k'a fɔ dɔnkili ninnu bɛɛ n'a a dakun don wa kɔrɔ bɛ dɔnkili nin kelen-kelenna bɛɛ la bɛɛ lajɛlen b'i ka ta dɔnkili nin kɔnɔna na Abdul i n'a fɔ jɛmukan a bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma nka Abdul bɛ se k'a fɔ projet jumɛnw de bolodalen b'i bolo wagati laban kɔnɔna na bon projet caman bɛ labɛnnen don il a fait actuellement mixtape dɔw baara la bon en même temps n ye album kuma fɔ album bɔlen don a bilalen don il y a à peu près c'est à dire 1 an mais ma dédicace k'a la fɔlɔ a ka di n ye ka clipu damadɔni kɛ ka fara clipu 2 nin kan alors o kɔfɛ n bɛ concert dɔ kɛ pour que ka dédicace kɛ album d'accord n'Ala sɔnna ma donc o projet de bolodalen don voilà donc o hukumu kɔnɔna na n bɛ mɔgɔw invité u k'u abonné n ka chaîne YouTube la alors donc pour que fɛn kana pan u kunna Abdul ka ko la n'Ala sɔnna ok faamuyaliba sɔrɔla la Abdul ko denmisɛnninya ti maa tiɲɛ maakɔrɔbaya yɛrɛ ti maa dilan jamana bɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn wa bɛɛ lajɛlen n'i ka fɔta dɔn Abdul bɛ se ka ladilikan jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma ani dugawu min b'i bolo ka da o kan d'accord o diyara n ye kosɛbɛ ladilikan min bɛ n bolo ka se jamana kɔnɔdenw ma o ye k'a fɔ c'est à dire ko ka kun an na c'est à dire an ka kɔnɔli kɛ parce que an bɛ sen min kan sisan a ma nɔgɔn ko caman voilà caman bɛ ka na an ma an degelen tɛ fɛn minnu na mais ni fɛn fɛn n'a kan ka ɲa de alors sɛgɛn de bɛ kɛ a la fɔlɔ jusqu'à ce que a ka se alors hɛrɛma yɔrɔ in ma donc ne kɔni ɲɛ bɛ jamana la sen min kan n'Ala sɔnna n'an sera ka nin wagati nin kun c'est à dire ka ko minnu bɛ ka kɛ k'u kun an ka hɛrɛ bɛ kɔfɛ n'Ala ni kira sɔnna inchallah Ala k'o don yira an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen dugawu b'i bolo ka da o kan voilà dugawu min bɛ n bolo o ye Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye amina yarabi Ala ka bɛɛ sago d'i ma amina voilà ni bɛɛ sago dir'i ma o fana ma nɔgɔ dɔɔnin dɛ bon mɔgɔw bɛɛ sago tɛ kelen Ala ka jamana taa ɲɛ Ala k'i yɛrɛ kɔrɔ n'i kan ye amina yarabi yarabi ama i bɛ ka minnu boloda baara minnu boloda ni taaɲɛ b'a la Ala k'a sabati amina Ala ka i ni mɔgɔ ɲumanw bɛn sira la amina yarabi voilà donc folikan min b'i bolo ka di i kanuba bɛɛ lajɛlen ma foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ di Mifa Production
alors barakɛla bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma fɔlɔ ka foli di Abdulsiko ka staffu bɛɛ lajɛlen ma ka foli di an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma n ka fanu Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan bɛɛ folen don. D'accord, i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ n'i ma k'i yɛrɛ ye i b'o da an ka kanubagaw ye. Ni ne ma kɛ n yɛrɛ ye jɔn bɛ na kɛ n ye bi ne de ye n ka acteur dugu ma jɛ anw fɛ jɔn bɛ na yɛlɛ minɛ ne de ye n ka acteur mɔgɔ da in siri a to n ka seko kɛ ne de ye n ka acteur ne de ye n ka acteur ne de ye n ka acteur i bɛ se ka n wele acteur for my life ne de ye n ka acteur et puis tout le monde est acteur de sa vie ne de ye n ka acteur ni ne ma kɛ n yɛrɛ ye jɔn bɛ na kɛ n ye ne tɛ n jigida mɔgɔ ka ko bɛ n k'a ye maa bɛ maa dɛmɛ ma tɛ se ka maa kɛ fɛn sabu dunuya kɔnɔ bɛɛ de bɛ fɛ ka kɛ fɛn ala ka dɛmɛ kɔfɛ bɛɛ y'i ka acteur dunuya ye cɛsiri ye i b'a kɛ nin waraya ye jɔn bɛ kungo kɔnɔ ko b'a ɲini wara ye ma ta ɲini wara ye mɛ jɔn ma ɲini wara a bɛ kini kɛ ka waati kɛ ka dɔ fa dun ka dɔ ba dun a sen dɔ bɛ kungo fan bɛɛ o bɛɛ kun ye ka dun ta dun nka hakili b'a yɛrɛ la wara hakili b'a yɛrɛ la ne de ye n ka acteur ni ne ma kɛ n yɛrɛ ye jɔn bɛ na kɛ n ye bi. Yes sir. Non bi man. Abdulsiko. Yes sir. Ni dɔnkili hakilina nana cogo di? Bon cɛ y'a waraya don. Cɛ bɛɛ ti wara ye dɛ. Voilà bon cɛ bɛɛ kan ka kɛ wara de. Et puis cɛ bɛɛ ye wara ye fɛnɛ waraya fɛnɛ n'a a na wagati de don. U b'a fɔ cogo min na ko ko tɛ cɛkɔrɔba dimi mais n'i y'a gosi voilà o b'a tɔɔrɔ quoi. Donc ni waraya na wagati sera a bɛ don i la i yɛrɛ seko t'a la quoi. Voilà mais ɲɛnamaya kɔnɔna na bɛɛ kan ka kɛ c'est à dire i yɛrɛ ka wara ye c'est à dire k'i ni jigida mɔgɔ kan quoi. Ni karisa ma nin kɛ alors a kɛbali bɛ to donc mɔgɔ man ka kɛ ten i ka plan A kan ka k'i yɛrɛ de fɔlɔ ka sɔrɔ ka mɔgɔ wɛrɛ fɛngɛ miiri o kɔfɛ voilà donc c'est à dire cogo o cogo e yɛrɛ de kan k'i yɛrɛ di fɔlɔ i b'a fɔ ko n'an ka wara faga a kun yanfan ye yɛrɛ ta ye voilà i yɛrɛ fɔlɔ de kan ka ye i kungo la fɔlɔ yan'a ka se mɔgɔ wɛrɛ ma o ye tiɲɛ d'accord faamuyaliba sɔrɔla o la Abdulsiko yala dumuni jumɛn de ka di Abdulsiko yɛrɛ ne ka plat préféré ye to de wow to ka di dɛ d'accord mais dumuni jumɛn man di Abdulsiko ye dumuni min man di ye o ye c'est dumuni bɛɛ man di tɛ dɛ fo ni dumuni man di dumuni man di tɛ dɛ ni dumuni bɛɛ ka di n'a tobira i bɛ se ka dɔ dun a la dɔw bɛ yen o tɛ se ka dun ka da tobi cogo kan ni ko ten parce que hali n filɛ ka to min fɔ bien vrai que to ka di ye mais a tobi cogo sugu dɔ bɛ yen nɔ alors n tɛ se k'o fana dun quoi a gabakuruma wa voilà a magamani tu vois o de don quoi d'accord faamuyali sɔrɔla o la an b'a fɔ ko nin ye dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na Mifa Production Jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'o de fɔ n k'an bɛ wuli ka se an ka starw ma minnu baarala an ka jamana kɔnɔ donc aw yɛrɛ bɔra sisan nɔ ka caman faamuya Abdulsiko ka kɛta ni a ka kɛlenw bɛɛ lajɛlen na nin bɛ dansigi an ka bi kɛnɛ nka janni an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔna na an b'a fɔ Mifa Production kanubaga bɛɛ lajɛlen k'u kana ɲinɛ k'u abonné an ka chaîne Mandi la n'o ye Mifa Production sur YouTube ani ka j'aime baden u kana ɲinɛ kɔ k'an dɛmɛ ka partager fana o y'a yɔrɔ de o y'a ɲɛnama de an bɛ foli belebele di an ka Mifa Production baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ɲɛmaa n'o ye Yusuf Muktar Tarawele Diba a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ko nin ye dansigi kɛ an ka bi kɛnɛ na. Au revoir.